Flabara fol ni tan be ka taa o kelen na bela jele nyene wakatina o be ka jamu ka min laje ni wakatina o de Kofilè kènè jabarani ye mali kunnafoni .net ye ame Kofilè kènè kono Kofilè kènè ni yame aban hakili jigi ko chamana kunungo mun de tumbeke anga hadamadiyan la bi mun de be no na kelen do ko toyi ou bien mun be no na kan go sankorota na te ka sankorota bambulo me anyina ndo ako o de koso anya jamu kan sigi senka yala sa amse ka bo korolu nu kuro bela jelen kalama ka bela jele fara ɲɔgɔn kan anga hadamadiya sinsin ko ɲuma a bɛ se ka sɔrɔ denmisɛnninw bɛ se ka dɔn ne bɔra ni yɔrɔ in na ne bɔra karsala o kuma na sini ma sinikɛnɛ olu fana na kɛ makɔrɔba ɲuman ye k'u ka denmisɛnninw ladon o de kosɔn ni jamukan in bɛ sen kan bi Kofilè kènè kɔnɔ an y'a sigi k'an hakili jagabɔ kunungo n'an y'a ta k'a lajɛ bi ta in ma nɔgɔn dɛ ne filɛbaw parce que ne yɛrɛ bɛ ka kuma in fɔ n bɛ ka siran fɔlɔ n'an y'a ta k'a lajɛ kunungo musow ka silamɛya matarafa cogo ani bi ta a b'i n'a fɔ yɛlɛma dɔ donn'a la yɛlɛma min bɛ se ka siniɲɛsigi d'an ma ni n ko silamɛya fini dɔn cogo b'o la majigin cogo b'o la fo ka taa se seli taabolo ma diinɛ yɛrɛ bɛ se ka matarafa cogo min na an bolo côté dɔw la n'i ye kunun maakɔrɔw ta k'a lajɛ o ni bi ta tɛ kelen ye o de kosɔn an y'an bolo manabɔ an ka karamɔgɔkɛ dɔ nɔfɛ denmisɛnnin don o fana b'a jeni yɔrɔfin kosɛbɛ nka ko mana kɛ cogo o cogo fili tɛ b'a la yanni an ka don kuma na an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ parce que kuma de don i bɛ toden don i bɛ dɔ ta dɔrɔn dɔ wɛrɛ fana b'a kun bɔ karamɔgɔkɛ min don a tɔgɔ ye ko Kisuma maa caman b'a dɔn bi an bɛna jɛ ka masala a k'an bilasira a ka dɔnta fitinin na barisa mɔgɔ i mana ko dɔn cogo o cogo i ko bɛɛ dɔn tɛ wa i mana kɛ cogo o cogo i bɛ cɛmancɛ de la hadamaden i b'a sɔrɔ dɔ bɛ sanfɛ i bɛ dɔ sanfɛ dɔ bɛ duguma diɲɛ y'o ye an tɛ kuma jɛnya Kisuma salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Fatumata an b'i fo ka Mali kunnafoni ɲɛmɔgɔya so fo ani Mali kunnafoni filɛliba bɛɛ lajɛlen. Ayiwa Kisuma foli diyara an ye an ye i wele bi i kana an ka ɲɔgɔn baro juguman tɛ kunungo an y'a ye musow u ka diinɛ matarafa cogo la kana bi ta ninnu lajɛ parce que n'i y'a ye kunungo musow ka seli jango togodaw la muso caman bɛ yen nɔ o seli matarafalen kun tɛ u bolo kosɛbɛ nka a t'i n'a fɔ bɛɛ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a matarafa kosɛbɛ i mana jɔ sara 100 o sara 100 i b'a sɔrɔ 70 kun t'a matarafa kosɛbɛ mais an bɛ don min na i ko bi changement donna kow la musow bɛ taa misiriw la seli matarafalen don so kɔnɔ donc encouragement jumɛn b'i bolo fɔlɔ kuma daminɛ na k'o fɔ musow ye kuma daminɛ na kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ musow ye fɔlɔ o ye ka fɔ silamɛya ma taa musow kɔ alakira sallallahu alaihi wasallam mana min na ni cidenya dira alakira ma ani cidenya bolila ka se mɔgɔ ma o ye muso de ye n'o y'an ba Khadija ye o de y'a hakili lasigi a nalen an ba Khadija ye musɔrɔ bɔ a kun na n'a ka dɔnni ye a n'a ka musoya kodɔn ye ala y'a kɛ mɛlɛkɛ de kun don mɛlɛkɛ in taara a y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn jugu tɛ min y'a yɛrɛ yira alakira la sallallahu alaihi wasallam o b'a yira k'a fɔ musow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ an ba Khadija ɲɔgɔnna ye ka jɔyɔrɔba kɛ an ka diinɛ na n'o ye silamɛya ye. Ayiwa muso aw yɛrɛ ye nin mɛn ko muso ni kolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye n'o tɛ musoya tɛ mɔnɛ ye nin ye encouragement ye k'a fɔ
diɲɛ muso bɛɛ ye seli ye silamɛya jɔsen dɔ ye ni ko fo i ka se ka diinɛ matarafa ni ne ma fili ma ɲina f'i k'i sinsin seli kan fɔlɔ donc ni an ye ala tanu bi kunu ni bi ma kɛ kelen ye diinɛ ko la musow bolo musow bɛ ka diinɛ faamuya ka taa fɛ hali denmisɛnninw kun tɛ taa misiri la kosɛbɛ o kisuma mais bi misiri bɛ fa denmisɛnninw na jɔyɔrɔ yɛrɛ bɛ d'u ma u n'u ka jɔyɔrɔ fankelen fɛ maakɔrɔw ni fankelen fɛ a ka ca ala fɛ nin ye siniɲɛsigi dɔ de ye an bolo diinɛ kɔnɔ kosɛbɛ bon i bɛ fɛ ka min fɔ kunu musow ka diinɛ ani bi musow ta différence ba b'a la hali bi fɛnɛ duguba kɔnɔ musow ka diinɛ ani togodala musow ka diinɛ différence ba b'a fɛnɛ na par exemple hadamaden fɛn dɔw kɛli ka nɔgɔ yɔrɔ dɔw la ni yɔrɔ dɔ ye dɔnniya dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ils sont plus accessibles fan dɔw fɛ ka tɛmɛ fan dɔw kan par exemple an ka togoda ninnu na silamɛya tɛ taa fɛn dɔw kɔ o ye sutura de hadamaden tɛ se ka seli f'i k'i sutura hali cɛ tɛ se ka seli f'a ka sutura yɔrɔ lawuraw bɛ lawuraw la olu man ka bɔ cɛ la ni bɛ seli la jango muso surtout muso ala ye wajibiya de kɛ muso kan a ka yɛrɛ sutura jango n'a bɛ seli donc déjà togodaw la kunun sutura cogoya a moyen yɛrɛ i b'a ye a moyen tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ hadamaden dɔw kun bɛ yen nɔ kunun bi tɛ dɛ kunun mɔgɔ dɔw kun bɛ yen nɔ fini 2 de b'u bolo dɔw fini kelen ni kelen kora i b'i ka birifini de biri yɛrɛ la i bɛ kelen ko fa ka ja o kɔfɛ i b'a yɛlɛma o ye wagatiw n'a cogoya ye o tɛ limaniya lafu ye bon n'i y'a jateminɛ fɔlɔ mɔgɔw minnu diinɛ kun bɛ minnu bolo i bɛ taa sɔrɔ xilasiya kun b'u ka diinɛ na i bɛ taa sɔrɔ u kun bɛ diinɛ kɛ ni tiɲɛ ye u bɛ ala bato u bɛ ala labato kɛ ni ala labato tiɲɛ ye i bɛ taa sɔrɔ gauche ni droite t'a la u bɛ fitinin min don u b'o minɛ ni baraka ye voilà u b'o minɛ ni baraka ye bon bi ala ye chance ba d'anw ma internetiw bɛ yen i bɛ se k'i ka diinɛ information ɲini an ye école kɛ mɔgɔ caman kalannen don français la donc mɔgɔw bɛ kitabu ta Bukhari ninnu Kuranɛw a n'a caman hali alakira ka histoire n'a bɛ fɔ a ma ko siraw mɔgɔw b'u ta u b'olu kalan donc alakira musow kun bɛ labɛn cogo min na i b'o bɛɛ faamuya sɔrɔ ka sɔrɔ hali ma madarasa kɛ bi musow bɛ se ka kuranɛ kalan mɔgɔw kelen n'u ka système kɛ mɔgɔw bɛ kuranɛ kalan très facilement voilà donc kalan pour que diinɛ ka taga ɲɛ mɔgɔw ka se ka ala bato a sirilen don fɛn min na o ye kalan de ye bon kalan de yiriwalen don bi en tant que plus kalan bɛ yiriwa faamuya bɛ kɛ ka taa fɛ par exemple kunun an kun bɛ kuma dɔ mɛn tiɲɛ kuma tɛ i kun b'a ye wajulukɛlaw yɛrɛ kun tɛ sigi fiyewu fo ka nin kuma in fɔ o ma mɛn yɛrɛ olu dɔw tɛ tɛmɛ hali san 10 kan k'a fɔ ko denmisɛnnin silamɛyakɛla ba si man ca et pourtant denmisɛnnin silamɛyakɛla ba de si ka ca mɔgɔ min bɛ taa maki la ni min bɛ taa misiri la aw balo cogo tɛ kelen danger aw exposelen tɛ danger kelen na aw exposelen tɛ danger kelen na bi wallahi tiɲɛ na bi musow ye diinɛ faamu kosɛbɛ u ye diinɛ faamu u bɛ ka hali a essayer musow bɛ formation kɛ bi pour que u cɛw ladon cogo ko ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn kosɛbɛ ayiwa kesuma hali k'a dan livre minnu bɛ ka bɔ sisan franco arabe kosɛbɛ a sɛbɛnnen don français la a sɛbɛnnen don arabu la n'i bɛ se ka kalan arabu la i b'o kalan n'i bɛ se ka kalan français la i b'o kalan wa o kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba de bɔ dibi la parce que i b'a san i b'i ka so kɔnɔ n'i tɛ baara la livre b'i bolo i b'a kalan a bɛ limaniya yɛrɛ d'i ma fɔlɔ parce que a bɛ ko camanba de ta ka bɔ i kan ayiwa kisuma kɔni bɛ ala barikada bi ni nin waleya ye sisan nɔ fɛn dɔ de bɛ yen nɔ min musow tɛ k'a ta ba la ne bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ musow ye k'u hakili to a la parce que dɔw kɛlen don k'a kɛ dumuniba dun fini ɲuman don fadenya ka cɛw bila kɛbalikɛw la n'o ye sunkalo ye sunkalo ma dabɔ ma dɛ sunkalo ma dabɔ
yɛrɛ tɔɔrɔ kama kuma tɛ i ka mɔgɔ tɔɔrɔ ni ne ma fili ne t'a ɲɛdɔn dɛ mais ala ko i bɛ se k'ale bato cogo min na i k'a bato ten ne ma fili dɛ a ma fɔ ten i ma fili i ka nin kuma in ye kuma kolomanba de ye au fait hadamaden sunkalo don sunkalo tɛ hadamaden kan ka balo n'i ka moyen de ye fɔlɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i tɛ fɛ ka malo i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ fɛn min ala y'i se kun min na i bɛ balo n'o de donc sunkalo c'est pas parce que normalement sunkalo yɛrɛ ye économie wagati de parce que normalement an bɛ repas 3 de kɛ sunkalo la mɔgɔ min bɛ se économie na i bɛ repas 1 wari économiser sunkalo ye nɔgɔya de au fait an ye ala ye ko min d'an ma nɔgɔya la an y'a yɛlɛma de quoi an bɛ ko faamu à l'inverse ayiwa nin ko in kunkolodimi bɛ na dɛ Kesuma est ce que sunkalo la jagoya de don jagoya tɛ sunkalo la i ka sɛ tobi c'est pas obligatoire jagoya tɛ i ka jɛgɛ tobi jagoya tɛ i ka dibisogoninw tobi jagoya tɛ n'a se b'i ye don min na i b'a tobi Kesuma ni ne yɛrɛ ma jinibere sɔrɔ k'a bila dabileni kengeliba kosɛbɛ nɔnɔ ne ko nin bɛɛ tɛ min fɛn de ya a bɛɛ ye min fɛn kelen de ye nin bɛɛ lajɛlen bɛna kana to hadamaden kelen de kɔrɔ n'a se b'i ye baasi t'a la mais fɛn min se t'i ye wajibi tɛ o ayi mais Kesuma hali n'a se b'i ye yɛrɛ a dɔw la i tɛ se a dɔw ma ayi kuma tɛ n'a se tɛ mɔgɔ min ye problème yɛrɛ ye a se tɛ mɔgɔ min ye de ni fɛn min se bɛ hadamaden ye a tɛ jalaki o la o a se de b'a ye ayiwa a se de b'a ye n'a sera ka économiser ale de ka nafa b'a la quoi ale de bɛ c'est lui qui tire le profit voilà ale de b'a nafa bɛɛ sɔrɔ parce que ça b'ale de permettre dɔ ka fara ka sɔrɔ kan i m'a faamu ayiwa Kesuma sisan ne bɛ fɛ i ka don yɔrɔ min na dɛ sunkalo yɛrɛ nafa musow bolo cɛw ko tɛ dɛ o fana y'a damana babu dɔ ye n bɛ fɛ musow ka faamuyali dɔ de sɔrɔ parce que du caman de bɛ ci sunkalo la cɛ caman bana muso de bɛ kɔ don ɲɔgɔn na sunkalo in na mais n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ n ko sunkalo yɛrɛ nafa dɔnbaliya de don kosɛbɛ sunkalo yɛrɛ tɛ kɛlɛ wagati ye fɔlɔ sunkalo ye wagati min ye sunkalo ye kalo de ye min ka bon ala bolo ka tɛmɛ kalo bɛɛ lajɛlen kan ala ka wagati belebelebaw la en plus sunkalo fɛnɛ an bɛ alabato fɛn fɛn kɛ n bɛna kabako dɔ f'i ye suna an bɛ seli min kɛ mɛlɛkɛw de b'a noter hiji mɛlɛkɛw b'a noter jaga mɛlɛkɛw b'a noter mais an bɛ su min kɛ ala yɛrɛ de b'o noter est ce que ala bɛ fɛn min noter mɔgɔ b'o dan dɔn Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bɛ fɛn min noter mɔgɔ si t'o dan dɔn ni Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ tɛ voilà bon o ye avantage kelen ala bɛ fɛn min noter o ye kabako de ye an ka sunkalo yɛrɛ to yen fɔlɔ muso furulen yɛrɛ arijinɛ muso furulen ka arijinɛ bɛ a cɛ senkɔrɔ de muso ala ye kabakow de kɛ muso ye silamɛya ye kabako kɔfɛ ala tilala ka kabakow de kɛ muso ye munna muso bɛ dumuni min tobi ka di cɛ ma i cɛ somɔgɔw ma mɔgɔ kelen o kelen b'a dun i b'a baraji sɔrɔ a filanan i denw b'a barika sɔrɔ muso min n'i bɛ fɛ i denw ka ɲɛ ni tɔw denw ye i jilaja i fɛnɛ ka fɛn k'i cɛ ye tɔw tɛ se ka min k'u cɛw ye muso tɔw tɛ se ka muɲu min k'u cɛw ye i b'o ɲɔgɔnna de k'i cɛ ye n'o kɛra i fɛnɛ bɛ den sɔrɔ muso tɔw tɛ se ka min sɔrɔ donc n'i bɛ fɛ ka baraji fɛnɛ sɔrɔ muso tɔw tɛ min ɲɔgɔnna sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka place sɔrɔ arijinɛ na muso tɔw tɛ place min sɔrɔ i fɛnɛ bɛ sɔn ka fɛn de k'i cɛ ye muso tɔw tɛ se ka min k'u cɛ ye parce que fɛnw bɛ fɛn na o bɛ hadamaden ja mɔgɔ ye ou bien o bɛ mɔgɔ goya mɔgɔ ye muso ka arijinɛ so sunkalo don sunkalo tɛ sunkalo sɛgɛn ka bon cɛ na mais ni suntigɛ wagati sera hali cɛ bi o de kama u b'a fɔ dɔnnibaw b'a fɔ ko ni muso fɛn damadɔ bɛ i k'o kɔlɔsi i cɛ bɛ fɛn min ye ça fait au fait i bɛ fini min don ka taa tobili kɛ ni suntigɛ kuma sera hali n'a kɛra 5 minutes de ne bɛ se ka burumusi ɲuman dɔ don a kan ka na sigi a kɛrɛfɛ aw ka suntigɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o min lajɛli min kɛ i b'o baraji sɔrɔ a bɛ mɛnni min kɛ a bɛ i bɛ kuma min fɛn min bɛ mɛn k'o fɛnɛ tanga o tangalen ye mun ye sisan n'a nana kuma min man d'a ye ka n'o fɔ a k'o mɛn
suguru bana a to ka sun tigɛ cɛ dɔw bɛ yen wallahi n'u donna so u musow tɛ juguman foyi k'u la mais n'u donna so dɔrɔn ja bɛ kɛ babanw munna musow ka dépense tellement que musow ka dépense ka bon n'u donna ni muso ma fɔ nana ye ten a b'a fɔ sukaro ten n'a ma fɔ sukaro banna a b'a fɔ lipton banna n'a ma fɔ lipton banna a b'a fɔ ko café banna cɛ ka droit de don tandi an bɛ taa ɲɔsi kuma dɔw la taa ni juru ta bitigitigi fɛ han ala kuma dɔw la taa juru ta bitigitigi fɛ a kelen ko ka dumuni kɛ k'a fɔ i b'a fɔ karisa wari kun tɛ ne kun ni lipton minɛ bitigitigi la a bɛ fa a yɛrɛ ye lipton in min o a ye lipton in min a fara a b'a fɔ ok n'ala sɔnna ma hali n'a t'a bolo a tɛmɛtɔ la bɛ se ka fɔ bitigitigi n'i ka wari sɔrɔ n bɛna d'i ma mais sun tigɛ bali cɛ kɔngɔtɔ o y'a sɔrɔ a bɛ baara a bɔra baarayɔrɔ la gɛlɛya b'a la kɔngɔ b'a kan tile y'a sɛgɛn kosɛbɛ a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo cogo a dɔw yɛrɛ bɛ ɲɛnamini yan'u ka so sɔrɔ voilà bon e yɛrɛ ka kuma nana dɔrɔn ko malo ɲɔ ma si malo ma si i b'a dɔn a bɛ hadamaden frustré donc muso kan ka kɔlɔsi fɛn fɛnɛ na a cɛ bɛ min mɛn i cɛ u b'a kɔrɔfɔli minnu kɛ kɛnɛmalaw ni fɛnw i cɛ tanga ninnu bɛɛ ma kana las'a ma parce que n'i tɛ fɛ hadamaden ka kɛ kɛlɛkɛla ye i jilaja a kana fɛn mɛn a tulo la mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛn mɛn i tulo la ça au fait n'a bɛ répéter a bɛ bɛna kɛ habitude ye a bɛna sigi dusukun na voilà donc n'i tɛ fɛ hali nɛgɛ ka bɔ i cɛ fɛnɛ na hali n'a ko k'a tɛ kuma a bɛ kuma voilà hali e yɛrɛ don dɔ la i nɛgɛ bɛna bɔ a la parce que toujours e de bɛ fɛn e de bɛ fɛnw las'a ma voilà wa kana misɛnya i cɛ nɔfɛ fɛnɛ a bɛ komi cɛw fɛnɛ an kana misɛnya musow nɔfɛ kuma misɛnnin fɛnɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ bɔ ɲɔgɔn na réclamation caman mɔgɔ o fɛnɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ bɔ mɔgɔ la a sabanan ani o min yɛrɛ ka di n'a bɛɛ ye o ye i cɛ k'a da kɔlɔsi a bɛ min dun kɔnɔbara in k'a kɔnɔbara kɔlɔsi kana dumuni bɛɛ di cɛ ma il faut pas dumuni d'a ma mago bɛ min na parce que a ka santé yɛrɛ an ka diɲɛ in yɛrɛ yɔrɔ to i cɛ ka santé ye en dépend hadamaden i bɛ min dun dɔnnibaga dɔw ko n'i tɛ fɛ ka bana i bɛ dumuni min kɛ i tɛ fɛ ka wari min don ordonnance la quoi o wari don dumuni ɲuman na i k'a dun i tɛ bana mɔgɔ min bɛ dumuni ɲuman kɛ a tɛ bana n m'a fɔ dumuni duman dɛ dumuni ɲuman mɔgɔ min bɛ dumuni ɲuman dun a ka bana ka dɔgɔ donc an ka bana fanba ye alimentation ye donc n'i tɛ fɛ i cɛ ka bana fɛn min bɛ taa kɔnɔbara la o kɔlɔsi voilà ka ca ala fɛ n'an balakaw ye ninnu kɔlɔsi u bɛ baara min kɛ barajiba de b'a la sunkalo baraji ka bon musow bɛ tobili min kɛ don tɔw la ni sunkalo baraji o fɛnɛ y'a damako de ye donc muso ka don arijinɛ kɔnɔ fitinin muso ka don arijinɛ kɔnɔ ko kungurunin a bɛ nin baara minnu kɛ a bɛ cɛ ka finiw ko a bɛ tobili minnu kɛ a bɛ tobili minnu kɛ a bɛ denw ladonni minnu kɛ ka denw ladon ka cɛ ka minɛnw ta boliw bɛ kɛ yan fɛ mais i b'a dɔn o fɛnɛ si tɛ baasi ye kosɛbɛ n ko ni sunkalo bɛ se muso dɔw bɛ jɔrɔ de ko fajiri dafɛ wuli ka wuli fajiri dafɛ ka dumuni kalaya Allahu akbar ni e ma wuli o la ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛna wuli o kosɛbɛ jɔnni bɛna dumuni di cɛ ma ni kabako de ye dɛ et pourtant ayiwa hali ni sunkalo tɛ fajiri man ka silamɛ dalen sɔrɔ hali ni sunkalo tɛ seli wagati fila bɛ yen nɔ olu man ka fɔ silamɛ kɔ abada o seli wagati olu de seli wagati ka gɛlɛn mɔgɔw ma dɔw ko fajiri ani lagasara dɔw ko ayi fajiri ni safo mais a mana kɛ cogo cogo fajiri b'a la cogoya bɛɛ la fo dɔw ko munafiki yɛrɛ tamasiyɛn ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min tɛ se ka fajiri sela wagati la ani lagasara i jɔ fɔlɔ ni o ye seli yɔrɔ ye sun t'a la fɔlɔ an kana se parce que n'an donna o la o fɛnɛ ye débat wɛrɛ o fɛnɛ ye débat wɛrɛ mais munafiki sugu jumɛn fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na non silamɛya ka munafiki t'o ye i b'a dɔn silamɛya ka munafiki bɛ i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ jɔn n'ala de cɛ a bɛ komi kafiriya o bɛ jɔn n'ala de cɛ ala de ko mɔgɔ kana kɛ fisiriwale mɔgɔ kana kɛ kafiri hali ala ma munafigiya fɛnɛ bɛ jɔn ni ala de cɛ mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na tɛ munafiki ye munafiki de ye mɔgɔ min bɛ silamɛya la n t'a la n b'a la n t'a la o de ye munafiki ye wa o ye hali ka kɛ kafiri o ka fisa i ka kɛ munafiki parce que ala ko munafigiw jigiyɔrɔ ye fo jahanama la dugumala de ye jahanama profond a kɔlɔn dingɛ jugu kɔnɔ
ni yɔrɔ in don tɔgɔ yɛrɛ mɛ man di tulo la yɔrɔ ala k'an kisi o ma amina yarabi ayiwa Kisuma an ye baro dɔ kɛ nin diyara an ye kosɛbɛ n hakili la musow fana ye faamuyali caman sɔrɔ nin ko in kan nka an ka kuncɛ kuma la fɛn dɔ fana bɛ yen i y'a sɔrɔ n filɛbaga dɔ b'a fɔ ko nin dennin ko nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ wali nin dennin bɛ fɛn bɛɛ ɲɛɲini dɛ Kisuma silamɛya yɛrɛ la tatigɛndala ka kan o man ɲi kuma tɛ sunkalo kɔnɔ an tɛmɛna wagati dɔ la sisan kalo an bɔra an bɛ kalo min kɔnɔ n'o kalo tile 15 ko ala kira ko ala bɛ yafa mɔgɔw ka junumu bɛɛ lajɛlen ma fo ni mɔgɔ minnu sɔrɔla n'u datigɛlen don Allahu akbar silamɛ fila n'aw ka datigɛndala tɛmɛna tile 3 kan aw ka bato bɛ minɛ ka bila de ka da kɛrɛfɛ da tɛ don a la a bɛ komi ni hadamaden minɛna sisan nɔ i tɛ juger quoi k'i minɛ ka t'i datugu voilà fɛn tɛ dɛ ka t'i bila yɔrɔ commissariat ninnu ye fɛn de ye comme a bɛ fɔ cogo di i bɛ minɛ de ka enquête kɛ i bɛ se ka bila quoi mais i bɛ minɛ ka t'i bila maison d'arrêt de la direct donc mɔgɔ minnu ka ko ye datigɛndala ye olu ka ɲɛnamaya u ka alabato bɛ minɛ de ka taa bila maison d'arrêt la janni u ka segin u yɛrɛ ma yɛrɛ bonya jugujuguba de don a b'an bɛɛ la datigɛndala ka nɔgɔ hadamadenw ma bi surtout maliyɛnw i bɛ mɔgɔw ye u ɲɛ sirilen don i bɛ mɔgɔw ye u kunkolo sirilen don i bɛ mɔgɔw ye lahalaya bɛɛ lajɛlen na hali i b'a ye karamɔgɔw la k'u datigɛlen don bana jugu ye dɛ fɛn juguba de don ko tile 3 ala ka ultimatum de don tile 3 kɔnɔ kana kɔrɔbɔ dɛ n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ bila maison d'arrêt de la mɔgɔ n'i ka dossier taara maison d'arrêt la lahara dɔw bɛ taa maison d'arrêt de la o sisan nɔ ladilikan jumɛn b'i bolo ka di a mɔgɔ sugu ma ladilikan min bɛ ne bolo dɔrɔn hadamaden n'i tɛ fɛ i ka kɛ mɔgɔ rancunier si tu ne veux pas être rancunier n'i tɛ fɛ i ka kɛ mɔgɔ ye ko bɛ to mɔgɔ mun kɔnɔ n'i tɛ fɛ k'i ka ɲɛnamaya ka gɛlɛya kana kɛ datigɛnkɛla ye parce que n'i y'i datigɛ mɔgɔ la an ka datigɛndala yɛrɛ ka jan ni mɔgɔ yɛrɛ kɛlɛla a ye ɲɛna b'i tɔɔrɔ fɛn bɛ hadamaden tɔɔrɔ a bɛ t'i dusukun de la i ma mɔgɔ caman ye bi dusukunna banaw b'u la parce que u bɛ fɛnw de ta qui sont pas importants k'a lase u yɛrɛ ma datigɛndala in y'o de ye parce que ni mɔgɔ datigɛlen dɔrɔn i ni de sɛgɛnnen don ni hadamaden kɛlɛlen don n'aw tigɛlen don non seulement e bɛ sɛgɛn a tigi bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn i y'a fɔ k'i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn i m'a fɔ i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn parce que ni hadamaden ye ɲɛna man di ye dɔrɔn a bɛ na ni fɛn dɔw de ye mɔgɔ la ŋaniya juguya ni hasidiya parce que ni tɔɔrɔkoya sɔrɔ i bɛ nisɔndiya ni hɛrɛkoya sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i kɛra hasidi i b'a fɔ ko mɔgɔ si hasidiya t'i kɔnɔ mais mɔgɔ hasidiya bɛ yen parce que ni mɔgɔ min ko man di a ka tɔɔrɔ y'i ka nisɔndiya ko de ni mɔgɔ dun kelen ka tɔɔrɔ kɛra i ka nisɔndiya ko ye i ye hasidi de an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ ala k'an dusukun kisi ka bɔ hasidiya banaw ma amina ala ka dugawu minɛ Kisuma kurun bɛ fɛ ka se cɛncɛn na sisan nɔ an b'a ɲini fɛ i ka dugawu k'an ye cogoya min na sunkalo in latigɛ ko ɲuman ala bɛ se k'a nɔgɔya a ka jɔni bɛɛ ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sunkalo in ala ka timɛ d'an ma ala ka labanko ɲuman d'an ma an b'a ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ ala bato si tɛ taa sabali kɔ sun ye lajarabili de ala bɛ k'an lajarabi de k'an lajɛ n'an bɛ sɔn ka muɲu k'ale ala bato walima n'an bɛ ban k'ale ala bato donc an ka jilaja an ka kɛ mɔgɔ muɲubaw ye surtout an balimamusow yɛrɛ ka fɔlen na nin y'u ka kalo de sunkalo ye musow ka kalo de ala ye promo de kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen ala musow la an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ala ka dugawu minɛ ayiwa an filɛbagaw an bɛ foli ni tanni ta kokura
ka taa se aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na aw kun bɛ ka Kofilè kɛnɛ de lajɛ Mali kunnafoni.net TV kan ni masa in man ka jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kofilè baro wɛrɛ kan tuguni aw kan bɛn diɲɛ don duman dɔ la